Foli ni tanu be an bolo ka ɲɛsin Hɔrɔnya TV lajɛli kɛbaga bɛɛ lajɛlen ma. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn bi araba ma janvier kalo tile 27 san 2021 an bɛna minnu kɔnɔ kuma walawala aw ye bakuruba fɔla. Halibi ka kɛɲɛ ni Bamuŋɔnɛ ani Basidu Kulubali ka ziyara ko okumu kɔnɔna ye. An karamɔgɔba Sidina Sheikh Umaru Seydou Kulubali a ye bilasirali kɛrɛnkɛrɛnlen di ziyara ko kun kan. An bɛna o jaw yira aw la. O kɔ Mali gouvernement ministre caman olu kɔni ye taamakɛ ka taa an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnyala Kidali kaw fɛ. Ne bɛna kɛ anw ka kunnafoniyaw la kumabaw ye. An mana minnu sɔrɔ ka fara ka jamana kunnafoni wɔrɔ ni ka fara diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan. An bɛ olu kɔnɔ kuma walawala aw ye. Aw bisimila kokura aw ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan sɔɔni an bɛna minnu kɔnɔ kuma ɲɛfɔ aw ɲɛ. Jamiatu Ikmadini karamɔgɔba Sidina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouk duwawudenw ɲɛma i n'a fɔ an y'o ɲɛfana cogo min na an ka waati tɛmɛnenw na Sidina Sheikh Umaru Seydou Kulubali ale kɛra misaliya ta yɔrɔ ɲuman ye diɲɛ laban denmisɛnninw bolo bangebaga bonya hukumu kɔnɔna na. An bɛ aw ladɔnya k'a fɔ faribu ma kɔrɔbaya ni ka a bangebagaw sɔrɔ ye nka a kɛra duwawuden ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na a bɛ duwawu kɛ ni ka ɲɛsin a bangebagaw ma wa a y'o fɔ a nɔfɛtuguba ɲuman bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'an bɛɛ lajɛlen ka an janto an bɛɛ bungaw la n'an bɛ fɛ ka diɲɛ hɛrɛ ani lahara hɛrɛ sɔrɔ. O de ye senfɛ Jamiatu Ikmadini jɛdenw u kɔni ye labɛnw caman sabati ɲina Bamuŋɔnɛ ani Basidu Kulubali ka ziyara ko okumu kɔnɔna na. U ye mun daminɛ ni kaburudenw furaw ye fo ka taa se jolidiw ma o n'a ɲɔgɔnnaw caman. O de ye hukumu kɔnɔna na an karamɔgɔba Elhaji Sheikh Umaru Seydou Kulubali ale ye bilasiralikan kɛrɛnkɛrɛnnen di kɛrɛnkɛrɛnneyala ziyara ko kun kan. TV Hɔrɔnya ye ja minnu sɔrɔ ne ni aw an k'o jaw lajɛ. Belebele an y'a kanu an ka ɲininkali gale ka min tɛnku aw la o de an b'a mɛn ziyara yalima ziyara yɛrɛ ye mun ye Elhaji Sheikh Umaru Seydou Kulubali Faruku an bɛ fɛ i ka walawalali kɛ lajɛba bɛɛ nin na. Ayiwa Basidu n'a diyara ala ye su in na an bɛ le 11 6e mois 1442 de la Ahmad al-Bashir sallallahu alaihi wa sallama a ka hijira o jateli san na o kelen bɛnna le 25 premier mois 2021 ma Nabila Isa alayhi salam ale ka bangeni o san jate la n'a diyara ala ye tɛnɛn tile binnen kɔfɛ tarata su an bi o de la ni ala ka jɛ ye. O la ɲininkali fɔlɔ yala ziyara yɛrɛ ye mun ye nin ye ɲininkaliba ye Basidu min kan ka kɛ parce que a ma dogo an ka kumaw na fɛn o fɛn adamaden n'i b'a kɛ diɲɛ kɔnɔ ɲɛtaa bi daminɛ de n'i kɛ waleya ɲɛ dɔ ye ko n'i y'i k'a kan ka sɔrɔ i t'a dɔn tuma dɔ la i sago sɔrɔ man di o la jango ala bato jango baara min bi kɛ ala kama ala ka jɛ sɔrɔli kama o baara kɔni maa tɛ se ka ala ka jɛ sɔrɔ o si la k'i bɛ nafa sɔrɔ ka baraji sɔrɔ ka sɔrɔ i t'a dɔn tari ma faamu mana ziyara hali n'a y'a sɔrɔ an mana ka siɲɛ caman hali n'a y'a sɔrɔ an y'a walawala fo ka s'a kɛnfɛsen la nka o n'a ta bɛɛ ɲininkali in kan ka kɛ hakililajigi o bɛ nafa ɲɛ mumini mana Basidu n'a fɔra ziyara kumakan in yɛrɛ bamanankan tɛ arabukan de don a kɔrɔ bamanankan de ye ko bɔnyeli tari ma faamu n'a fɔra ziyara bɔnyeli tari ma faamu nka ni ziyara fɔra silamɛya kɔnɔ a bɛ kɔrɔ min jira walima laɲini min bɛ a la o de ye ka taa bɔ i ka silamɛsuw la tari ma faamu ka taa bɔ i ka silamɛsuw la ka dugawu k'u ye ka ala yafa deli u ye ani ka taa miiri ka taasi ni kaburu yeli ye k'e yɛrɛ miiri jigi i ta don na
ɲana seli cɛ tari ma fam mana ni ziyara fɔra dɔrɔn silamɛya kɔnɔ a bɛ kɔrɔ min di walima laɲini min bɛ a la o de ye ka taa bɔ i ka silamɛsuw la ka dugawu k'u ye ka ala yafa deli u ye ani kaburu yeli e yɛrɛ fɛ k'o ka waaju ye ani taasi ye e yɛrɛ ye k'i miiri i ta don la wali k'i hakili jigin i ta don na ɲana a se don cɛ tari ma faamu min bɛ se ka fara o kan maa ɲumanw kaburu la ka taa barika ɲini ani ka taa u don i ni ala cɛ mɔgɔ sɔn u ka ɲumankɔrɔ kelenw kama ala k'i yɛrɛ yɔrɔ filɛ n'o barikaw ye k'i kɛ diɲɛ hamiw dilan ani k'i kɛ laharataw dilan tari ma faamu mana n'a fɔra ziyara dɔrɔn kuma faralen ɲɔgɔn kan kɔrɔ min b'a la laɲini min b'a la diinɛ kɔnɔ o ye nin de ye tari ma faamu ziyara yɛrɛ kumakan n y'a f'i ye a kɔrɔ de ye ko bɔnye mana n'a fɔra bɔnye kɔni o sugu ka ca dɛ tari ma faamu o ti ka taa bɔ i ka silamɛsuw kaburu la dama ye o ye bɔnye dɔ ye sabu i nana bɔ i ka suw kaburu la mana bɔnye dɔ bɛ se ka kɛ hali ɲɛnɛmaw ye bi ne bɛ se k'a fɔ ko telehɔrɔnya nana bɔnye u nana an ka sigi dɔ kɛ an ka baro dɔ kɛ ziyara kan mana o ye bɔnye dɔ ye tiɲɛ tɛ yan i bɛ se ka taa bɔ i ka maaba la i bɛ se ka taa bɔ i bangebaa la a ɲɛnɛma yɛrɛ ka sɔrɔ a ma sa o bɛɛ bɛ se ka wele ko ziyara tari ma faamu hali teriɲɔgɔnmaw a bɛ taa bɔ ɲɔgɔn na o bɛɛ ye ziyara ye mana commerçant i ka client dɔ bɛna bɔ i la e yɛrɛ bɛ taa bɔ i ka client dɔ la k'a fɔ n nana i ziyara n nana bɔ i la mana a bamanankan yɛrɛ kɔrɔ de ye ko bɔnyeli a faamuna o mɛ laɲini min bɛ a la silamɛya bolo n'a fɔra ko ziyara a n'a bɛ kɔrɔ min di o de ye ka taa bɔ i ka silamɛsuw kaburu la tari ma faamu ka taa ala wele u ye ka ala yafa deli u ye ani yɛrɛ ka miiri ka taasi ni kaburu yeli ye e fɛ k'i hakili jigin i ta don na ɲana a se don cɛ tari ma faamu mana maa ɲuman baw n'o ye minnu ye ala ka foro siɲɛ ka kɔ u sali ɲɛ mana olu kaburu ziyarali o fana bi kɛ barika ɲini kama ani yɛrɛ surunya ala la kama ni tawasulu kɛli ye n'u ye n'u ka ɲumanya kɔrɔ kɛlenw ye a faamuna mana n'a fɔra ziyara dɔrɔn a bɛ kɔrɔ min jira o ye nin de ye a faamuna walima kɔrɔ min bɛ ziyara la wali ziyara yɛrɛ ye mun ye o ye nin de ye ne ye dɔ faamu a la ni tun ye an karamɔgɔba ye Seydina Sɛki Umaru Seydou Kulubali a ye bilasirali kan kɛrɛnkɛrɛnnen min di ziyara ko kun kan hali bi an bɛ dugawu de kɛ ziyara nata in ala ka o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la ala ka hinɛ Bamunkɔnɛ ani Ba Seydou Kulubali la ne ka fara alisilamɛ fure bɛɛ lajɛlen kan o tɛmɛnen kɔ anw bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka sariya tigilamɔgɔ ni ka fara lakanabaw kan olu bɛ ka lafaamuya sariya sen na min bɛ tali kɛ 12/25 la n'o sariya kisɛ o bɛ ka lafaamuya o la min taara diɲɛ seleke naani tɔnba fɛ walasa bɛn ani basigi o bɛ se ka sabati cogoya min na a baara in ɲɛmaya tun bɛ an ka minisiri bolo min ka baara ɲɛsinnen don musow den ani denbaya ka koɲɛw ma Ba Seydou Kulubali ale bɛna ɲɛfɔli caman k'an ye Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. diɲɛ tɔnba a ka bolofara min ka baara ɲɛsinnen don lakana sabatili la diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ale ye sariya kisɛ min ta musow ka koɲɛ kama ni o sariya kisɛ ye 1325 ye n'an k'a ma loi numéro 1325 o de hokumu kɔnɔna tile saba kunnafoni dini lafaamuyali bɛ ka kɛ an ka jamana wolomasiri taba dɔw ni kiiri baarakɛla dɔw kunna o sariya kisɛ in bonyali ni a lawaleyali kow la Mali la fo ka taa se bolonɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn min na malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bɛn kama Aligérie jamana kan kɛrɛnkɛrɛnyala u ka faaba la Alger. An ye mɔgɔ caman kunnafoni société civile b'o la médiaw b'o la communicateur traditionnels b'o la région kɔnɔ ani Bamakɔ yan bi ta an y'o ɲɛsin gendarmew ani jugew ani polisiw ka da mun kan an bɛ baara min na ani kunnafoni di min na a kɛkun ye ka hakili jagabɔ ka faamuyali kɛ ka dɔnniyaw di ɲangata min bɛ musow kan degun min bɛ musow kan lagosi min bɛ musow kan an bɛ musow ka ɲɛtaga kun min na ka faamuyali di ɲɔgɔn ma a kɔnɔna na parce que an y'a ye fɛn min kɛra an ka jamana kɔnɔ
an tun ma sigi n'a ye k'a fɔ k'a bɛ kɛ musow ni denmisɛnninw na o kelen kɔrɔ to o dimi bɛ musow la sisan da bɛ ka bila kumaw la pour que ka fɔ ka bɛn kɛ pour que ka degun bɔ mɔgɔw kan halisa a ma faamu dɔw fɛ komi ninnu ni mɔgɔw bɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ninnu de bɛ ɲangiliw kɛ ninnu de bɛ koladilan kɛ ninnu de bɛ hakɛlasegi kɛ o de y'a to an y'u wele n'an bɛ faamuyaliw d'u ma k'a da sisan nɔ sɛbɛn dɔw bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko instrument ani convention ani Mali yɛrɛ loi minnu voté musow ka hakɛw kan an b'a fɛ k'o de ɲɛf'u ɲɛna u ka dɔ fara u ka baarakɛbolo kan o la. bolonɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn min na malidenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn kama musow yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn de ye o la. an y'a ye accord fana ma musow ka hakɛw k'a kɔnɔ kosɛbɛ mun ni mun b'a kɔnɔ n'o bɛ musow intéressé musow ni cɛw intéressé ɲɔgɔn fɛ an y'a ye a man ca musow tɔgɔ ma fɔ yɔrɔ caman komi jamana baarakɛbolo don jamana baarakɛminɛn don sisan an b'a fɛ ka musow la faamuya fana pour que musow k'u da don a kuma la mun de bɛ se ka kɛ sisan pour que an ka niyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ ou bien n'a baara daminɛna mun na an bɛ se k'an jɔ cogoya jumɛn na k'an fana ka hami fara a kan. Mizonet Mali ɲɛmɔgɔba ka fɔ la ko Mali ni Colombie jamana dɔrɔn de ye ni projet in sɔrɔ diɲɛ jamana tɔw cɛ la. Projet in kuntala bi t'i jɔ san 2 la. A musaka bɔbaga ye Norvège jamana ye. O ka cakɛda min bi wele ko NORAD. O tɛmɛnen kɔ an bɛ alɔdenya k'a fɔ anw ka furancɛra fanga wasabulu ɲɛma ni o ye Maliki Jaw ye ale ye Okili mɔgɔw bisimila kɛrɛnkɛrɛnnena mɔgɔ minnu ka baara ɲɛsinnen don foroba nafolo dunko juguya fo ka taa se yuguliw kɛlɛli ma a ye o ɲɛmɔgɔ bisimila ni o ye Mumuni Gindo ye ni ka taa se Ameriki lasigiden minnu bɛ anw fɛ yan a ye olu bɛɛ lajɛlen bisimila ka se ka faamuya ni kumakan na hali bi an ka ɲɛfɔliw lamɛn Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. Dungo juguya kɛlɛli ni foroba fɛnw daragɛli maa kelen fɛ ani yuruguyurugu o ye an ka furancɛla fanga jamana ɲɛmaaw ka baara belebele dɔ ye u ye min layidu ta u yɛrɛ kan o kuma in tiɲɛtigiyali dɔ sɔrɔla nin sigi in senfɛ min tɛmɛna an ka furancɛla fanga wasabulon ɲɛmaa ni o ye Maliki Jaw ye ani kulu kɛrɛnkɛrɛnlen min fana sigilen don foroba nafolow dun ni yuruguyurugu kɛlɛli ma ni a bɛ fɔ a ma Okili ni o maa ɲɛmaa ye Mumuni Gindo ye u ka sigi ka fɔ senfɛ jɛkulu in nana furanjɛla fanga wasabulon ɲɛmaa yɔrɔ ka se ka na u ka baaraw taabolo fɔ a fana ye Mumuni Gindo ale min ye ni kulu in yɛrɛ maa ɲɛmaa ye a ko furanjɛla fanga wasabulon ɲɛmaa Maliki Jaw kɔni ye hakililasigi di olu ma k'a fɔ a fana n'a ka wasadenw bɛɛ lajɛlen bɛna na u kɔkɔrɔma don u ka baaraw sinsinni na o cogo kelen don lamɛrikɛn jamana fana bɛ ka Mali jukɔrɔma don politiki ko gɛlɛyaw banni na an ka jamana kɔnɔ o kumakanw fana sɔrɔla ka bɔ lamɛrikɛn jamana lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔna na ani furanjɛla fanga wasabulon ɲuman ɲɛma u ka ɲɔgɔn ye senfɛ lamɛrikɛn jamana lasigiden fana ye a ka ŋaniya ɲuman ani u ka kɔkɔrɔmadoli jira an ka jamana faamaw la k'a fɔ fɛn min ye Bamaji wale tigilamaw gunni ye ka bɔ Sahel jamanaw fana kan kɛrɛnkɛrɛnyala Mali ko u bɛna Mali kɔkɔrɔma dɔw la kosɛbɛ Denis Hanskins ale min ye Ameriki lasigiden an ka jamana kɔnɔ a ko k'u bɛna yɛlɛmaw don u ka baaraw taabolo la hali sisan ka taa fɛ ka Mali dɛmɛ k'u jukɔrɔma don jatigɛ wale tigilamaw kɛlɛli la wa lamɛrikɛn jamanaw ni farafin jamanaw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ u ka baaraw taabolow bi u nɔ na ni o dɔ ye lakanaw sabatili ye ka taa se hali farafin jamanaw yɛrɛ fana ka yiriwali ma wa olu ni furanjɛla fanga jamana ɲɛmaaw u bɛna baara caman sigi sen kan nin waati ninnu na walasa ka se ka furanjɛla fanga latɛmɛ ka ɲɛ ani laɲini minnu bi u bolo ni o ye jamana lakana ni jamana sɔrɔ yɛrɛ yiriwali ye o ka se ka sabati ni lajɛrɛ in senfɛ Maliki Jaw ale min ye furanjɛla fanga wasabulon ɲɛmaa ye a fana y'a jira k'a fɔ furanjɛla fanga wasabulon bi u bɛɛ lajɛlen ka bila la k'u kokɔrɔma don ani u bɛ sanga ani waati maa min y'a kanu ka hakilina di baaraw taabolo la i bisimilalen don o bɔlen kɔ i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ cogo min na an ka kunnafoniyaw daminɛ na an ka gouvernement ministre caman olu kɔni taara an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnneyala Kidalikaw fɛ yen taama ɲɛmaya tun bɛ an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen don jamana yɔrɔw lakanani kow ma n'o ye Kolɛni Modibo Kɔnɛ ye taama in senfɛ Kidali balontan terrain u kɔni ye o birikiden fɔlɔ o kɔni dara ka se ka faamu sɔrɔ nin kumakan na Basidu Kulubali hali bi ale bɛ ɲɛfɔli caman k'an ye Hɔrɔnya TV tɔgɔ la Kidali ndolanci kɛnɛ baaraw la kurakurayali ani denmisɛnw tɔgɔla so o birikiden fɔlɔ dali o nisɔndiya baaraw bɛna na to Kidali denmisɛnw hakili la gouvernement ka nin bɔnɲɛ in senfɛ Kidali marabolo kɔnɔ nin ndolanci kɛnɛba in yɛrɛ a wari bɛna t'i jɔ sefa wari miliyɔn 555 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la a bɛɛ lajɛlen dabɔ kun ye walasa ka se ka Kidali denmisɛnw nimisi wasa Musa Ak Atayer ale min ye denmisɛnw ni
ni farikolo ɲɛnajɛ minisiri a y'a jira k'a fɔ baara caaman bolodalen do min tɛ nin si ye wa olu na u se ni u damayira kɛ fɛn min ye an ka ndolancilaw ye u ka se ka nimisi wasa u ka ndolanci baaraw kɔnɔ u ka saana da sɔrɔ wa ni baara min ni a nu dolen filɛ nin ye u ni ndolanci ko ɲɛnabɔlakulu bɛɛ lajɛlen bɛna na kɛ ɲɔgɔn fɛ wa kidali yɛrɛ ndolanci kɛnɛba lakurakurayali baaraw san 2021 kalo 3 fɔlɔw la a baaraw bɛna nun don wa a baaraw ma wɛrɛ tɛna na kɛ kidali yɛrɛ sojɔla cakɛdabaw olu de bɛna na baara in kɛ wa olu de bɛna baara bɛɛ kɔlɔsi waati kɔnɔna na min ni o bɛna wajibiya u kan u k'a labato ni birigiden fɔlɔ baaraw dalen kɔfɛ taama in ɲɛmɔgɔya yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tun bɛ an ka jamana kɔnɔna lakana minisiri bolo ni o ye kolonɛli modibo kɔnɛ ye u taara u sen jɔ kidali fa ni o ye a kan ye o wolomasiri tabaw la k'u lafasa kolonɛli modibo kɔnɛ ale kɛlen ka kɔrɔfɔ ta a y'a jira k'a fɔ jamanakuntigi bandaw tɔgɔ la ka taa se minisiri ɲɛma muktar wani ma u ye ci don u da ka na wolomasiri tabaw lafasa u ka wulikajɔ ni u ka cɛsiri la jamana fɛnsɛ kuma boli la wa ale bɛ min ɲini u fɛ o de ye ɲɔgɔn minɛ ani ɲɔgɔn lamɛn walasa laɲini min kɛra u fɛ u ka se k'o sabati komandan mamadu keyita ale min ye kidali kɛlɛcɛw ɲɛmaa ye a ko ko ale fana nisɔndiyalen don kosɛbɛ ni an ka jamana faamaw ka nin bɔnɲɛ in ye kidali marabolo kɔnɔ k'aw hakili lajigi k'a fɔ faso gouvernement minisiri ninnu ka nin taama in kidali kɔnɔna na tamaseerew kɔni y'a jira k'a fɔ a bɛna wolo ni ɲɛda kura dili ye kidali marabolo ma bɛn ani basigi kɔnɔna na anw bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka basigi nati an faso maliba kɔnɔna na o de fana bɛ anw sɛnsɛn ni ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kibaruw la o juma sinɛko ale sera ka ja minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi araba ma janvier kalo tile 27 san 2021 ne ni aw an ka ɲamada o jaw fɛ. janvier kalo tile 26 o ye donba ye Australie ale jamanadenw bolo dɔw k'a ma ko fête nationale dɔw k'a ma ko journée de l'Australie wa a tɔgɔ yɛlɛmara k'a kɛ journée de l'invasion o kɔni ye don min ni maaw bi fara ɲɔgɔn kan ka taasibila kɛ ka ɲɛsin Australie ale tutigɛbaw olu kɔni ma ka sabu kɛ nin waati kofɔlen min kɔni filɛ nin ye janvier kalo tile 26 san 1788 n'an k'a ma ko 1788 l'anglais olu de donna Australie ale jamana kɔni kɔnɔna la ka se ka u coloniser ni a don sera maaw bi fara ɲɔgɔn kan ka se ka taasibila kɛ ka ɲɛsin Australie ka den yɛrɛw olu kɔni ma maa caman olu y'a yira k'a fɔ janvier kalo tile 26 o ye don ye don min ni a bi wele ko journée de l'Australie Australie don don do fɛnɛ don min ni a bɛ maaw hakili lajigi bingani min kɛra k'a ta k'a ɲɛsin Australie ale autochtone olu kɔni ma nisɔngoya taamakɛla ninnu y'a ɲini hali bi nin don min filɛ miiri ka kɛ ka ɲɛsin a ma jamana faamaw olu kɔni fɛ hali n'a y'a sɔrɔ maa caman jɔrɔlen don ka sabu kɛ a yirala k'a fɔ faraɲɔgɔnkan ti danga nin waati in na nga u kɔni bɔra k'u ka faraɲɔgɔnkan kɛ Sydney ale kɔnɔna la ni o Australie ale yɛrɛ fa ba o kɔni. Centrafrique gouvernement y'a lase k'a fɔ u ye banbaaci wale tigilama ma 50 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ka olu gɛn ka taa ka bɔ Boyali ale dugu o kɔni kɔnɔna la banbaaci wale tigilama minnu tun bɛ fɛ ka maaw bali ka don Faba Bangi ale kɔnɔna la Boyali dugu ni Bangi cɛ bi taa jɔ kilomɛtiri 100 o ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kɔni na nin kɔni bɛna kɛ sebagaba ye fɛn min ye Centrafrique finitigilakaw bolo ka sabu kɛ a bi kalo 1 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko bi banbaaci wale tigilamaw tun kɛn bɛ ka gɛlɛyaba ka o ta ka da nin ma kofɔlen ninnu kun gouvernement y'a sɛbɛntiya k'a fɔ banbaaci wale tigilama ma 44 ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ su ye minnu ni Chad Sudan ani Fulaw olu caman kɔni bi a la nin waati in na Boyali ale dugu o kɔni kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ u sera ka kasoden maa 7 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ka taa ni olu ye Bangi ale kɔnɔna la ni o ye Centrafrique faba ye olu dira finitigilakaw olu kɔni ma ka taa bila finitigilakaw ka kaso bon o kɔni kɔnɔna la an bɛ waati min na iko bi Centrafrique jamanadenw kɔni b'a fɔ taarɛ ka sabu kɛ ni wulikajɔba min kɛlen filɛ ni Centrafrique kɛlɛkɛcɛw ani u dɛmɛbaw ni o ye Rwandais ani Rusi kɛlɛkɛcɛw ka wulikajɔ ye maa bisa fɔ ni waati in na ko taarɛ Centrafricaw olu fɛ yen.
Egypte jamana kɔnɔna la janvier kalo tile 25 o bɛ wulikajɔba donba o yira Egypte ale jamana kɔnɔna la nin ye a san 10 ye don ni don bɛɛ lajɛlen kɔni hakili bi jigin nin don in kɔni na jamana ɲɛma a bi ale ka taali kɔni kofɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen wuli k'a fɔ jamana ɲɛma ka taa nin don in na Tunisie ale ta kɔfɛ Egypte jamanadenw wulila janvier kalo tile 25 san 2011 u ka jamana ɲɛma Hosni Mubaraka ale juguya la ka bɔlɔ kɔnɔlaw kɔni bɛɛ kɛ u sennɔ ye ka ɲini jamana ɲɛma fɛ a ka ta ka bɔ yen Egypte Faba Caire place min bɛ n'o an k'a ma ko place Tahir ale de bɛna kɛ fɛn min ye taamakɛlaw dagayɔrɔ o kɔni ye sufɛ tile fɛ nisɔngoya taamakɛlaw kɔni bɛ siraw tigɛ maaw ɲɛ u ni finitigilakaw bi se ɲama maa min ni tora a da fɛ a bi taa jɔ maa 800 ani maa 50 o ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la février kalo tile gale san 2011 maa 1,000,000 ani a kunkanfɛn olu bɛna fara ɲɔgɔn kan ba kɛ cogo min ka se ka janvier kalo tile 25 ka o laada kofɔlen kɔni lakile finitigilakaw tɛna se ka foyi kɛ baa sɔrɔdasilakaw olu fɛnɛ bi fara taamakɛlaw kan tile 10 o kɔfɛ jamanadenw bɛ wuli tuguni san 30 fanga kɔfɛ Hosni Mubarak a bi fanga bila jamana ɲɛma kalafili baaraw olu bina labɛn Hosni Mubarak ka san 30 kɔfɛ balima minnu bɛ n'an k'u ma ko frères musulmans olu bina yɛlɛ fanga la juin kalo san 2012 nka olu kɔni ta tɛna mɛn o maa min bɛ kɛ jamana ɲɛma ye o waati a tɔgɔ Mohamed Morsi ale bɛna Hosni Mubarak ale kɔni kɔfɛ wa ale de bi kɛ jamana ɲɛma fɔlɔ ye min bi ta bɛɛjɛ fanga kɔnɔna la wa ale de bi kɛ civil fɔlɔ ye min bɛ Egypte jamana o mara o kɛlen kɔfɛ sɔrɔ binankun kan Egyptikaw bina wuli tuguni k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ka taa ni o ye Mohamed Morsi ale ye san 1 ani dɔɔnin kɛlen kɔfɛ fanga la finitigilakaw bina jaso ka bɔ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni uti kalo ale tile 14 ale waati olu kɔni ye o senfɛ maa 800 olu fana kɔni bina diɲɛ to o kɔfɛ tuguni finitigilakaw bina fanga ta ni o ye Abdel Fattah al-Sisi ale kɔni ye kalafili baaraw bina kɛ kɛmɛ sarala Abdel Fattah al-Sisi ale min ye Egypte fanga ɲɛma ye bi juin kalo tile 14 ale bɛ wuli ka i jɔ kɛmɛ sarala ni kuru 97 o ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye janvier kalo san 2019 Amnesty International olu kɔni b'a yira k'a fɔ fanga tigilamaw u ni civil kɔni cɛ man di ka sabu kɛ Abdel Fattah al-Sisi ale yɛrɛ ye finitigilaka dɔ ye kuma bɛɛ bɛ min nɔfɛ o de ye k'a fɔ janvier kalo tile 25 ni o sera o bi maaw hakili jigin Egypte ale jamanadenw ka wulikajɔ ba la Kɛbi États-Unis jamana ɲɛma kɔrɔ nɔfɛ ni waati na magɛrɛ tɛ a fɔ Donald Trump nin kɔni bina don tariku la Donald Trump ale de bina kɛ jamana ɲɛma gale ye États-Unis jamana kɔnɔna la wulikajɔba bina kɛ min nɔfɛ siɲɛ 2 waati kelen kɔnɔna la Donald Trump de bina kɛ jamana ɲɛma gale ye min bina taa jɔ kiiritigɛlamaw ɲɛfɛ a bɔlen kɔfɛ jamana ɲɛmaaya soba o kɔni kɔnɔna la fɛn min ye wasadenw ye a bɛ tali kɛ Joe Biden ka fɛlɛtɔn démocrate wasadenw na olu kɔni kɛn bɛ nin waati in na ka taa damakasi sɛbɛn don fɛn min ye Sénat ale yɔrɔ la o min ni ale ka ɲi ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni jaratigɛ ka sɔrɔ ka taa di kiiritigɛlamaw ma Donald Trump a bɛna jɔ kiiritigɛlamaw ɲɛfɛ février kalo tile 9 nata ni kow bɛɛ lajɛlen kɔni taara a sira fɛ Donald Trump nɔ minɛnen don k'a fɔ a ye maaw wuli ka jɔ ka bila faso ka soba la ni o ye États-Unis jamana Capitole ye min kɛra janvier kalo tile 6 tɛmɛnen min senfɛ maa dɔw banara Capitole yɛrɛ fɛn dɔw tiɲɛna wa maa dɔw yɛrɛ bɔnɛra u ni na wasaden minnu filɛ n'an k'u ma ko sénateur u yɛrɛ bɛ u ka kalikan baaraw kɛ o don kelen na cogo min k'a yira k'a fɔ gafe min bi u bolo u danba gafe la u tala ka galon tigɛ ka da Donald Trump la Donald Trump ale de bɛna kɛ jamana ɲɛma gale ye États-Unis jamana kɔnɔna la siɲɛ 2 min bɛ bila janjuru o kɔni kɔnɔna la a bɛna kɛ jamana ɲɛma gale fɛnɛ ye min bɛna kiiri a bɔlen kɔfɛ jamana ɲɛmaaya soba o kɔni kɔnɔna la
An bɛ taa Itali jamana kɔnɔna la, Itali minisiri ɲɛma Giuseppe Conte n'a ma ɲɛ k'a fɔ a ma sigiyɔrɔ caman sɔrɔ wasadenbulon kɔnɔna la, ni maa kofɔlen kɔni wajibiyara ka baara bila. Itali ye jamana min ni kɛnɛyako daruraw bɛ yen ka taa se sɔrɔ o daruraw ma, o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ politikiko gɛlɛya o bɛ Italikaw kɔni fɛ nin waati in na. N'a ma ɲɛ k'a fɔ premier ministre tun ka ɲi ka wasaden hakɛ min sɔrɔ cogoya min ka se k'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen latigɛ, o ma se ka kɛ. Minisiri bi wajibiya ka baara ka o kɔni bila. Ka maaw hakili lajigi k'a fɔ septembre kalo tile 19 tɛmɛnen Giuseppe Conte ka fɛɛlɛtɔ ni o ye PD ye ka fara centre gauche ni mouvement 5 étoiles kan, olu kɔni tun ye tɛgɛdi ɲama kɛ cogo min ka se ka wasaden caman ka olu sɔrɔ wasaden bulon kɔnɔna la. Nka an bɛ waati min na iko bi o jɛn de kɛra bi pɔti kolonba ɲɛjugu bɔna an bɛ ɲɔgɔn fɛ k'an man di. O de kama Giuseppe Conte a ye baara bila. Jamana ɲɛma Sergio Mattarella a taara ka taa ka baara bila sɛbɛn kɔni di o ma. Jamana ɲɛma sɔnna nka a ye wele bila gouvernement maa tɔw ma bɛɛ lajɛlen ka to i ka cakɛ bonda o kunna ka se ka baaraw kɛ, baara minnu ni olu kɔni bɛ nin waati in kɔni na. Giuseppe Conte taalen kɔfɛ bolo ma ɲɛsin maa kura min ma, o de ka ɲi k'a jilaja sa ka se ka jɔyɔrɔbaw ka olu sɔrɔ wasaden bulon kɔnɔna la ka sabu kɛ Itali jamana ye baara fanba o de bɛ minisiri ɲɛmaa bolo. An balima TV hɔrɔnya lajɛbagaw, o de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na. An bɛ dugawu kɛ an faso Mali ye, Ala ka Maliba in kolosuma, ka madunu da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ, bɛn ani kelenya ani basigi ni ko to ɲɔgɔn tara ni ɲɔgɔn lamɛn. Ala ka u sabati Maliba in kɔnɔna na, Ala ka lakana sabati Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na. O tɛmɛnen kɔ an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ karamɔgɔba ye n'o ye Seydina Sɛki Umaru Seydou Kulubali El Faruku ye. Duwawudenw ɲɛma an bɛ dugawu k'a ye sijan ani kɛnɛya labanko ɲuman o bɛ Masa Rahamani bolo, Ala k'o di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka mɔgɔ bɔ a la min b'a jɔyɔrɔ ta diinɛ baarali hukumu kɔnɔna na. O bɔlen kɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Jamiyatu Hikmadou Toro ni ka fara u karamɔgɔba kan n'o ye Sɛki Umaru Seydou Kulubali El Faruku ye. U kelen bɛ ka ziyara belebele labɛn, ziyara min baaraw bɛna daminɛ janvier kalo tile 29 san 2021 ni ka kun cɛ janvier kalo tile 31 ma san 2021. O de senfɛ u kelen bɛ ka wele bila diɲɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma walasa an bɛ se ka ni ziyara in baara latɛmɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na. O tɛmɛnen kɔ hali bi kunnafoniya nasiraw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Jamiyatu Hikmadou muso denmisɛnninw n'o ye a jeune fu ye, olu fana ka anniversaire bɛ ka i sɛnsɛn ka gɛrɛ min kan ka kɛ février kalo tile 13 nata in ma san 2021. O de senfɛ Révolution Hikmadou jeune fu Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan u kelen bɛ ka wele bila diɲɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma walasa an bɛ se ka nin donba in ɲɛnama ɲɔgɔn fɛ cogoya min na. Hali bi anw bɛ dugawu de kɛ Ala ka nin donba in don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la. Ala ka hinɛ Bamuɲɛnɛ ani Ba Seydou Kulubali ni ka fara alisilamɛ fure bɛɛ lajɛlen kan. O de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na ka bɛn bi araba ma janvier kalo tile 27 san 2021. Aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Masa Rahamani sɔnna.